Nimi yereka sahaba manga mebi kuma se palite karaba. Kuma se palite karaba. Haidara de ina munyo nembe. Tandi jara de ni Fatima wolode. Aisha da de ni Alima wolode. Ina sirani munyo ga sabali. Sabali debe sibo shekili la munyo baga debe jinye jabo. Bitama neye banini baba yala masharifatu nyogona ye horonyala nini inajera horonyala abe horoyanju utula nini inajera dana yala abe dana yanju utula odela sherifu kumana haidara de chijani kumana kuluga jurutila badenyala kuluga jurutila itige jugu sagoye abada ina minu bi jugu ya utido minu bi konya utido Sharifa dola mimbela idolo ni dolo tekelenye dogo zaliga gono oka dogo kati ina dolo koroji na idolo bo safe ina kana joro jugu tesela Sengoro jugu te seila, jenyogo jugu te seila. Aja samasi aja de kumana, kule bute Sharifa la abada. Netina ni yemi fo bamanye kola, adomala je ya foye. Ina ye bafune kuna wolo, kadale do donyumana bafune ode kajala sirina. Ina ye bali ketani fota lola tena wolo bani fatini wolo bayo kadi ina mamo gotoro zara ni serifu wolo bayo ina munyuga sabani aja togo ma wolo ba Sharifa yo ne minyogo ne sinye doni me togo tigude ku edunye togo tigiye akakeda akakwila sa Muso munyo ne odeti toko imajigi ne furu chebere yala sa ede una barika Maria mubangena demena seba mariki sinewano se mariki farase Segu kulu bali alaga hine ila itari dani Sharifa kanunde sawali duguma ida dirisa dumia fo Masa Sharifa tu dalembi Uro harama maliki kesuge fo Dogono halala niko Musa kamara fo Kuni serema ba Sekirte baja fo Baja ni fo likaka Basiru konega fo Seida fasalame Nema nyina kurupu sajade ko Au ye finance Konga kuma tanti inala Kaseti file